Aw ni yang ma reseti kɛlen kɔrɔ fari kan. Hali n'a sɔrɔ la i ka fari ye san 10 de k'i ɲɛda la, e ka nin essaye tan. An bɛ nɔnɔmugu kuyɛri fitinin ɲɛ 2 kɛ an ka tasani kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔna na. Nɔnɔmugu ka ɲi tasi fa sugu bɛɛ ma, nka nin ye reseti in kabakoma yɔrɔ dɔ ye nemuruba ye. An ka nemuruba kolen jɛlen pasi tigɛlen, an bɛ n'o bisi nɔnɔmugu in na. A bɛ se ka kɛ ni nemurukumuni ye, nka n'a sɔrɔ la ko tulu kɛlen don k'i fari fɛkɛya kosɛbɛ, i b'i janto kosɛbɛ. O la, e bi ji dɔɔni kɛ i ka nemurukumuni kan, wa i b'a kɛ i ɲɛda la sufɛla yanfɛ fan, i kana kɛ tileda yanfɛ fan fɛ fiyewu. An b'a ɲaami ɲɔgɔn na f'u ka ɲɔgɔn minɛ. Nin min dilantɔ filɛ nin ye, ale de ye kabako da fariw kan. Fɛn min kɔni ye kabako da fariw kan. Butɔn tasi ma misɛ o kɔrɔ. An ɲɛdaw kolen jɛlen pasi, an b'an ɲɛdaw ko ni safinɛ ye, kasa tɛ safinɛ min na. An b'a kɛ an ɲɛda fan bɛɛ la, nka fari kɛlen don ka kabako da yɔrɔ min kan, i b'o yɔrɔ mase n'a ye dɔɔni. Miniti 5 bɔɲango, i bɛ sɔrɔ k'a to i ɲɛda la. Miniti 15 bɔɲango, n'a jara dɔrɔn, i bɛ sin ka taa ko tentɔ ji wɔlɔkɔ la. I b'a kɛ i ɲɛda la tile 3 o tile 3, a bɛ se ka mara frigo kɔnɔna na tile 3 bɔɲango. N bɛ segin k'a fɔ, minnu tɛna nemuruba sɔrɔ k'u bɛ n'u ta kɛ ni nemurukumuni ye, a bɛ ji dɔ fara o ta kan, wa a b'a k'aw ɲɛda la sufɛla yanfɛ fan fɛ. Ɲani ni tile ko k'a b'i ɲɛda sɔrɔ a kɛlen kɔ i ɲɛda la, a bɛ kabako wuli a la dɛ. Aw k'an bɛɛ